ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون الله أكبر إجرا كوتشودي مؤمنون أمي علي أمة ثم استقاموا على إسرامين بلا أويه أقول لبارا نفدي كلنة نوين يومانجي أني جوما تولي نيا مماتلي ودي مين زونا كا حكتا كاو إجامو والتلا أمدو كنا والما كجدو والحكلا أمدن زكولا سيكتلا إجرا ماتلي الله أكبر ini niche ini kamarache ini nyonoche ini ka alache Qur'ana ko di uluka hakala nuka sayabisi ko tatanazzalu alaihim almalaika malaika bi jigi yala umu tekele umu chamai yoro chamana uluka sayawati odi tatanazzalu sabu ma kelinde ma minya alamine ni uluka sayabisi وتكتنزل يسبع دفعة واحدة لا تتنزل عليهم الملائكة الله أكبر بشوينا أبو دكولشي ويجي نقول كيلندي الله أكبر شوين كيلي سامبكونو شو كيلندي نأنزل لي فلاش شوينا أما جيجيا كفوان فلاش شولا سيكتلا ngane kira kabla sanali amo de fo sanwosa ko labe damine kabra anduna fi ashra awakhir الله أكبر shutan laba الله أكبر ni andano ladro o kasoro illa benedo no mugani kilena shuye abisoro witru de kono mugani sabana shu mugani duru na shu mugani wolofla na shu ani mugani kono to na shu الله أكبر ليلة القدر أبصر ندكم نفورا مungama أمو دفواتي به إكاي تسري باي والله على بفه على كرم مندو كنافو نبارا جباي نوتا مسك أبلا سا كونتي إبي بياما واتي دولا والما مسك أبلا كلو دو كونتي لا أي كلو مي يرفع زمانتيا نكون يكوران بجري على Qur'ana nga modano ya ala kuma kai ala ya jigi kalo mina ayo buya kalo toyi Qur'ana ya jigi kira minga ayo buya kira toyi wa ay Qur'ana ya samandia kitabu toyi ay Qur'ana jigi mando minunga ayo lu fusa mandondo amara ke bura ko defo kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah الله أكبر Qur'ana jigina la kira mandon ne kan ala on fu samandiya ni mandon dawye ni anzo la Qur'ana na ka labara الله أكبر ana shartidu awul bando la Qur'ana yimine anga bunya amba dafale so funa mana on la kayira ne ela anga famiya kalo imbo yana ni Qur'ana jigili ni kalo ina الله أكبر كاكلكا كي يرمينا كلوي الصوم أو الصيام الصوم والصيام دنفلا بألوف نيون في القرآن الصوم ويجمع بالعبادة نيا يرو بطولة أمشو مينجي يو فولي يرو قرآن ينغنو وبيفو بالصيام إدرا الله أكبر الصوم أيو قرآن كنا يرو يرميني إنا فو مريم مميناني عيسى يا علي أجرسي على كدينا ما ككبا كوي سبو على صنا إمران أياني على في النزرك كفوني علي الدين ما بالدين دي علامة الله أكبر وعلى صنا كدوين جابي إمران بلو كدوين جابي الله أكبر أو زوجة إمران كفو ديني من كنا إمران مسوكوتي أكون بفه نني مبنغرا على كاتيما الله أكبر ngande mbangira ayira ka fo musodo
a ko muso ni cɛ tɛ kelen ye. ayi u tɛ kelen ye. nka muso tɛ cɛ tɛ. n'ala y'a ka ko bila yɔrɔ min. a bɛ yen. cɛ siga t'o la Hayidara. ala ko n ye a minɛ ne dugawu y'i minɛ ka bɔ wele daba bolo wa ala sɔnna. muso in ale de kɛra nin misali ba ye. Allahu Akbar. ka bonya a taara lamɔ kiraba min bolo n'o ye Zakariya ye. ala ye karama k'a ye tuma dɔ la min dɔ ma kɛ Zakariya yɛrɛ ye. Allahu Akbar. a dɔn ko ala bi fɛn kɛ a ka jɔn dɔ ye a ma min kɛ kira ye a m'a kɛ nabi ɲuman ye nka nabi ɲuman yɛrɛ dɔ ma min bɔ ɲɔgɔn sɔrɔ. a t'a sɔrɔ. ne kɔrɔ ni a y'a jɛw de ye. siga t'a la a bɛ kɛnɛ kan. Mariam. Allahu Akbar. o la ala y'a suganti ka bɔ maa tɔw cɛ la. nka ala ko ten de ko n y'a fusamantiya fafayina Allahu Akbar. alal alamin. Allahu Akbar. n ye Mariyama kɔrɔta ka fusamantiya ka suganti ala nisa'il alamin muso bɛɛ kan. siga t'a la. mufassirina ko ten k'a tilela muso don wulibali don. Allahu Akbar. a y'a fusamantiya o bɛɛ kan o don na nka o ye fɛn dɔnnen ye kuranɛ yɛrɛ bɛ nin bɛɛ sabati sabu a fɔra ko bani israɛla k'olu fusamantiyara alal alamin o ye kuranɛ kɔnɔna ye o ka waati don waati don o la ka yira ne ni e la Mariyam ale nana nin cɛ bɔ in bange n'o ye Isa ye o de la n y'a f'i ye n ko sɛbɛnfɛn si tɛ diɲɛ kɔnɔ Mariyam ye n den wolo minnu bɛ n'a kan ka Mariyama tɔgɔɲumanya ni jɛnɛya ye ka nkalon d'a la sɛbɛnfɛn si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye Mariyama jɛya i n'a fɔ anw ka kitabu n'o ye Al-Qur'anul Karim a tɛ yen. o tɛ yen. a tɛ yen. o tɛ yen. kuranɛ bɛ kuma kan waati o waati a b'a fɔ muso min jantora ka taafe bolo la. ومريم في سورة التحريم ومريم ابنة إمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. نقرأ لك كمية في سورة التحريم آية لبا تنفلنا ألا كتكو أن مريم من إمران الدمسوي من التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. ولذا عند الله كان فوق قرآن وانا آية وربي على بافوي والتي أحصنت فرجها في سورة المؤمنين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا. يا أكو فيه من روحنا من سورة المؤمنين أكو فيها من روحنا منى منى فيه موكلين منى فيها موكلين. ne ala yɛrɛ kuma kan ye suratu tahrim a ko fihi sabu a tilala kofɔ la a kofɔ ye jumɛn ko wa Mariyam ko Mariyama ne n'o ko don n'i y'a sɔrɔ a kumana muso caman kan muso minnu sɔnna n'u ye ɲuman sɔrɔ ani muso minnu ma sɔn n'u ye juguman sɔrɔ n'o ye Lutu muso Nuhu muso ye. كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتاهما فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا مع الداخلين. no Lutu muso ani Nuhu muso ye u y'u cɛw janfa o ma tugu u cɛw ka sira la ko kira musoya ma foyi ɲɛ u ye u donna jahanama kɔnɔ ka fara dunbaw nka muso ɲumanw wale daminɛ na o de la adamaden ka ɲumanya b'i yɛrɛ bolo entourage tɛ bali e de don n'o tɛ ni entourage don entourage jumɛn bi bonya ka tɛmɛ kira dɔ musoya kan kira minnu fana ulul azm Nuhu muso nka a ma sɔn ala ko jahanama den don Lutu muso ma sɔn ala ko jahanama den don nka
entourage jumɛn fana bɛ juguya ka tɛmɛ tɔɲɔlikɛla ka entourage kan o tɛ yen n'o ye Farawo Allahu Akbar Asiya kuranɛ nana jɔ ye o kɔrɔ yɔrɔ ko tɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ de ko siga t'o la k'ale to Firawuna ka mara kɔnɔ tɔɲɔn mara kɔnɔ nka a ye Ala sɔrɔ ka don dusukun na Allahu Akbar o bɛ kɛ musow k'u janto o tulo b'i la o musow ka kɔlɔsi kɛ Allahu Akbar yɔrɔ ko tɛ ayi yɔrɔ ko tɛ ɛ Asiya ye Firawuna muso Firawuna ka du kɔnɔ ye nka ale bana diɲɛ hɛrɛ la Allahu Akbar ka Ala minɛ ko a bɛ sa o de kan Allahu Akbar Firawuna ko ten ko Firawuna muso Asiya n bɛna o de tugu tɔ ninnu na minnu mana nka n bɛna sɔnnen dɔ tugu o la siga t'a la tugu a la Firawuna muso ye Ala weleli daminɛ de ye ka ɲini Ala fɛ k'a fɔ Ala ne dara e la Ala n bɛ fɛ i ka n kisi tɔɲɔlikɛlaw ma a n'u ka baaraw ma Ala n bɛ fɛ i ka jɔli kɛ ne ye alijinɛ kɔnɔ so la ne jɛna palɛ kɔ ibni li baytan fil janna innaka fil janna Ala ne bɛ min fɛ o de ye e ye yɔrɔ alijinɛ kɔnɔ ye i ka so jɔ n ye palɛ ye diɲɛ ta tɛ nin bɛ bi o de la n'i ye faama ye i kɔlɔsi fanga in bɛ ban walahi fanga in bɛ ban Seydina Ali ko ten ko waati tɛ to a cogo la a bɛ yɛlɛma ra'aytu dahara yaturu a ko n ye waati ye a bɛ yɛlɛma nisɔndiya tɛ yen k'o bɛ duumɛ wa dusukasi yɛrɛ tɛ duumɛ ni ye maa o maa ye k'a nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bi waati dɔ kɔnɔ don dɔ la a bɛ dekuma ko dɔ sɔrɔ wa dekun bɛ e min kan a segin Ala ma nisɔndiya dɔw bɛ yen k'o tɛ to sen na k'o bɛ yɛlɛma nin ye wulibali ye dɛ wa nin ye kalan na belebeleba dɔ ye n delila ka nin f'i ye ka kɔrɔ masakɛ dɔ bɛ yen a y'a ka waziri wele minisiri a ko n bɛ fɛ n ka bagi filɛ i ka taa dilan a dilanyɔrɔ la i ka sɛbɛnni k'a kan ni ne y'a ye ni nisɔndiyalen don ɲagarilen don danga sigi ɲagari n kana yaada wa ni n huzurunnen don danga sigi huzuni in na n k'a dɔn ko faraju bɛ yen a kɔfɛ alwaziru alhakim kankɔrɔ sigi kodɔnna minisiri kodɔnna a ye bagi in ta a ye miiri a ye jumɛn sɔrɔ a taara di bagi dilanna ma a ko a sɛbɛn bagi in sanfɛ ko alwaqtu yamdi waati bɛ tɛmɛ sanga bɛ tɛmɛ don bɛ tɛmɛ a tɛ to a cogo la ne ye tiɲɛ ye a y'a sɛbɛn masakɛ ka bagi kan ko waati bɛ tɛmɛ masakɛ y'a don a bolo la n'a ɲagarilen don k'a bɛna dansa ko n'a ye bagi in lajɛ waati bɛ tɛmɛ wa nin y'an bɛɛ ye koyi walahi masa si tɛ yen e bɛ ka min ye ko nin de b'an bɛɛ kunna walahi hami dɔ b'a kan o b'a si ka sunɔgɔ nafolo sigi ti tɛ yen ko Ala ye hɛrɛ bɛɛ kɛ ye diɲɛ sɔrɔ la walahi hami dɔ b'a kan don dɔ la o b'a si ka sunɔgɔ wa n b'a yira e yɛrɛ la koyi nin nafolotigi walima nin faama ninnu e lafiya n b'i hakili yɛrɛ cogo min o lafiya n t'a la ten bilahi nka kuma caman n'i bɛ sama ni diɲɛ ye ta de nɔfɛ nka bɛɛ sɔrɔ o de b'a to nitigi tuma dɔ la i bɛ Ala bila nin nɔfɛ an bɛna s'a ma Seydina Ali ka kuma dɔ an bɛna s'a ma mɛ ka yira ne ni e la Asiya a jɛna nin kɔ a ye mun suganti o de ye alijinɛ ye Ala yɔrɔ o de tɛ ban jɛnatigɛ in ta bɛ ban n'Ala ye fanga d'i ma fanga bɛ ban masakɛ ye nin min don a bolo la a mana nisɔndiya sɔrɔ cogo o cogo n'a hakili y'a ye ko waati bɛ yɛlɛma a bɛ dansigi a la dekun mana sɔrɔ kuma o kuma n'a hakili la ko waatiw bɛ yɛlɛma a bɛ a kɔ kɛ hɛrɛ ye wa nin ye fɛn ye ne ni e yɛrɛ bolo an kan ka to min kan nin ye kalan ye o de la a ko Ala n kisi jini min Firawun wa amalihi n kisi ka bɔ Firawuna ma a n'a ka baara ma
siga tala firawuna na ka baara ye jumɛn ye a ɲɛfɔ firawuna tɔɔrɔ firawuna bɔlen muso in ka limaniya kalama a nana minɛ Allahu akbar a ko a ka zabaniyataw ma k'u ka muso in dɛrɛ firawuna ka fali cogo kun dɔnnen don ka mɔgɔ tigɛ min khilaf n'a y'i pembe n'a y'i kini bolo tigɛ a b'i kini zen tigɛ k'i faga i gulolen firawuna tun bɛ ten de wa firawun fil awtad bɔlɔtigi min khilaf dɔw ye dan sago nugu kɔnɔ in sanfɛ n'a ye ɲininkali kɛ k'a jumɛn ka fanga dun mɛn na o de la fanga min ma faamu i bɛ kɛ tɔɲɔlikɛla ye i ka fanga dafirili kama bilahi fanga mana bonya cogo o cogo min bɛ s'a la o de ye jɔnw tɔɲɔli ye n'o tɛ don firawuna tun b'a ka se bɛɛ la dɛ nka don min ni ala ye musa caman zahabu ila firawuna innahu tɔgɔ a ye ɲininkali kɛ k'aw fɔ firawuna ye dan sago tuma min ala ye weleli waati dɔ wa ما علمت لكم من إله غيري نتي على الدعاء أولى ننتي أن يكون دومي كما فأن ربكم الأعلى سنبينا ندبنكم فلان يوجه سنبينا على الدعاء بيبتو نوبي على توروا كوني كوي بيسينا دي بلاسيلا abisaka ne dimi sabu nyanguma ina saka ne tabuyo nke nani ko alay abi munjiya alay hoy Allahu akbar ni shukura ni mago be dugu jella ina ala kono ni dugu yere jera ni mago be shukulla ibi ala kono o isra ka munge hoy abi munjiya alay hoy la ala ka jow ndoyona o de ala toroli Allahu akbar ajra aw de fo ngishi firawna ma ngishi firawna ka baro Allahu akbar ونجيني من قوم الظالمين على نجيشي تولي كلا الله أكبر نواتي ليسر أبي نجدلا أبوشي أبوجينجلي أبي نفع ما تاركو بافيكو آسيا سارة أبي يلدلا أنا يمين يلا ويمين ينفعنيك ما يسجلي الجنة كلا إنجلا لا anya ka aljina so de pa maboya min jana paleko ala ya ka aljina so ira la min yini sigatula asia o de la akungishi ka toro malima toro yi amai asara anniso jale akayetala Allahu akbar wala mu babu do dayele mu tatanazzalu alayhim almalaika an la takhafu wala tahzanu malaku bijigi min unzila alay kanu niso ja kasro maboya ko akana sira kana husni Allahu akbar muna akakliniya kama akalla diriya kama akana sira akana husni sira jumay ko bitamin zorona akana huzuni ejmai abitaka min do akoya wa abshiru ayani soja bil janna aljina allati aljinani kuntum aw kunkara tu'aduna laybit makata aw yakram fa Allahu akbar ay kenyu mangalay nga itakene ibakire juguma toy nga ito kenen ibakire la ni kan nga nyumande kayere bebe yere bulu o de la wajiru nunu akan no bo elado ulman do de lamalike bi uzn al wahiya Allahu akbar ajdra ni kloye min bi famu yalike ka tugulike o la fala ko te ko alika kanale muudi allazina yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana minhum min al lamalike wa bitugu kuma kan ɲumanw nɔfɛ k'a laban Allahu akbar beke ne nin bɔra i la dɔrɔn a dɔ ko sabu dusukun tulo bɛ mɛnni kɛ nka dusukun de bɛ sabatili kɛ ne wuli de ye dɛ dusukun dɔrɔn de b'a sabati nka n'a kɛra a ka don tulo la ye ayi taasiru si t'o la ayi o ta la n'i bɛ lamɛnni kɛ dusukun pilasi ye a la siga t'o la o la ka laban ni mariyamu ye ni an kun y'o de fɔ ni aya fila in bɛ yen ko wa maryama dɔnna jɔn don
n'i m'a dɔn ko ibnatu imran imrana denmuso maryama ko don allati maryama min ahsanat farjaha min jantora ka taa fo bolo la nafakhna fihi min ruhina ko an ye fiyɛli kɛ fihi fi batni maryam الضمير أبي سجي أني فيلك مريم كورونا من روحنا سبو إيه مريم الدونغبا الدوني فكبا الذكر فرا ذكر الاسم وقنا كقول توي فيه من روحنا وصدقت